الشعراء كما أنبورا بلنورو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye karisu ye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani duru shaharu sawal minye hijriya sankalo tanna bisu nye watani konontonai miladi nasaraw ka jate bafula ani muga ani nani bisuinye omuga ani sheginai. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kajjaba ashabul aikati al-mursalin. Beresu be yoromi Dawda bugu masjid ar-Raja. Beresu ni antunya jo sungalo deresu kama alhamdulillah sungalo temenan kani heraye ambe ala dele bato munun kera kono ala ko minanye o temenen ko fe bi deresu tara yuromi kajaba ashabul aikati al-mursalin ala ko iritu dunkewu ku ye cidembe galontiga anko ciden kele niya galontigaya iye ciden be galontigaya ni banna ciden kele mai banna ciden be ma wori ato qur'ana kono ala ba fo kajabati qaumin nuhi al-mursalin kajaba ashabul aikati al-mursalin ala ba fo ye ciden be galontigaya kasoro ye ciden kele de galontigaya meciden beye woleli ke kata tawhidi de ma beye woleli ye kelende ni ye kelen ko ni galontiga ya doro iya be galontiga ya ibanna kelema ibanna bema wodi ato ala bafo ala ya fo ya kajaba shihabul aikatal mursalin haulai anni ashabul aikati hum ahlum madyana ala sahihi. Ashabul aikati min fulaniye madinan kaude do kuma sahalenka madinan kaude do wa kana nabiyullah ahlul madyana ala sahihi humu ahlul madyana ala sahihi. Ashabul aika madinan kaude do kuma sahalenna wa kana nabiyullah shuaib min anfusihim. Shuaibu bu uyere de la shuaibu boro uyere de la fana wa innama lam yaqul ha huna aquhum shuaib munna ya ala ma fo ko wa ashabul aika minye iritu dunkeun uyu balimake Shuaibu galontigaya munala mafo akuhumu Shuaibu
munala ma foya ko ayu balima ke Shuaibu cin umma li'annahum nushibu ila ibadati al-aikati parce que ashabul aika ala yu dambe kata irutu o batoli dema wa hiya sajaratu al-aikatu ya iride wa qila sajaratun al-multafu kal qaidati do ko iritu melekela nyogona no ba fo ko iritu do ko irikele do ko ay iri mi na melekela nyogona komi iritu kanu yabudunaha nin jama Shuaibu kam mo munu fuleni nye itumbe ni iritu imbato ube itumbe ni iri imbato de falihaja lamma qala kajaba ashabul aikati almursalina lam yaqul ijqala lahum aquhum Shuaib wodiyatu ni ala koya ako iritu dunkewu ku ye cidon ngalontigaya amma fo tumami ubali make Shuaibu kuma amo fo innama qala ijqala lahum Shuaib ya ala koda ko tumami Shuaibu ko uma amma fo bali make Shuaibu ako tumami Shuaibu ko uma faqata nasaba al-ukhwatan bainahum alay balimaya ayo dam balimaya dambe ayo tige kabo uni Shuaibu che limana alladhi nusibu ilayhi mana udambira kata mana mina udambira kata ko minare o ko inde koso alayo balimaya dambe tige kabu ni Shuaibu che wa in kana aqahum nasaba harina yasru Shuaibu yu kabalima de dambela mais alaye dambe balimaya tige kubuni Shuaibu che parce que ulu dambira kata iri bato de ma odi ato alamu uke Shuaibu balimaya udambira kata iri bato de ma wa minan nas man mugudo be lam yaftin li hajihi nukutat ni yuroni iman ni yuroni uma ahakili mugudo be uma ni yuroni hakili soro fa janna anna ashhab al aikati khayra ahli madyana mugudo ya jate mina ko iritu dunke munu fulen ninye ulu ye madinan kawtana de uni madinan kawte kelenya fa jama anna Shuaiba alayhi salam basahu Allah ila ummatayn mugo mununye ni hakilina bu bolo ulu ko Shuaibu chira kata manton fuladema wa minhum man qala salasa umami do fana ko ayi Shuaibu chira kata manton sabadema wa shahihu annahu ummatun wahidatu ne kuma sahale Shuaibu chira kata jamakulu kelendema manton kele وصفوا في كل مقام بشيء من Shuaibu chira kata jama kulil mantum kelemina ala yum mankutuni joyoro kelen kala ala yum mankutuni fendoye ولهذا واجا لهؤلاء وامرهم بوفاء المكيال والميزان ninde koso nunun ka kisa min fulenye Shuaibu yun waju ayen nunun waju kunya mariya ku kasumali fen ani mijani ku dafa kama fi qissati madyana sawa kuma be madyana kaw ka qissa la chogomu be de kelenye sawa bi sawa madyana kaw fana ka qissa la ani aye madyana kaw wajuni minye ani aye nunu fana wajuni minye abe de kelenye fadalla dhalika ala annahuma ummatun wahidatu donc ninye delila iranna ka fo manton kelende do manto fulate donc ashabul aika Shuaibu kam mo de manton kelende do me munna alama balima ya fo Shuaibu nu cheya u dambira kata iri bato minna odi ato lay dambe tiguni Shuaibu che ije qala lahum Shuaib alako iri tu dunkew munu ni iri tu bato ube munu ni iri bato u ye chidem be galontiga ya tumami Shuaibu kuma ala tattaqun ako awte siralanye aw be fengore bato minna ka fara alaka ako toye aka ala kelemto bato inni lakum rasulu amin ne awma chidende ni danna ya mayi nyefana chide nyan diramma chogo mi konkana fawuye kashe awma kala shawma mba fo chogo de la mba la sawmo chogo de la tefen fara kan tefen bola
fattaqullah nkam mo o siralanye ala yawnya mara min akake aya fatanya kabo min aka toy wati woni akatu ne fana ko mbawnya mara ni minye akate wama ashalukum alayhi min ajri awa mawni nin ka sarafana la in ajriya illa ala rabbil alamin ne ka sarate foy ka foddam fe untigi ala nabu yumo tumbe nin chogode la ulubu kadawa kede uma sara nyinin uka manton fe parce que nous tunye sara nyinin manton fe sa ado be se ka fo e ba ke ka wolele ke kati yere kan na fadema e be ka wolele ke kan na folo de nyini ube eye hakke min fo o ka gelan ka wodi ato maso itama wodi ato chiden uka chiden nya uya lase chiden kelen kala ba fo de ne masara nyina ufe ne ka sarabe mbin ka sara nyini damfe untigi ala de fe ne ka sarabe damfe untigi ala de ka minya alay donc al ulama warasatul anbiya wolel kala be kan ka ke o chogo de la fana bal tiden na ka sebo ka woleli konona la ulu de be fina fantawna kanyuma yake fantawundoye puru ka ke sababu e ku sama kana dinama tiden tumbe fantawun so yere de puru kisa makana dinama muallafatul qulub odi ato jakka do yoro kera muallafatul qulub mugo munun du sukunye islamiya kanu umado islamiya kono islamiya sera ko jakka kaduma puru ku du sukun sama ku sama kana islamiya ma mugo munun yere fana donna islamiya kono me ama ma fanti ka sabadu du sukun kono kosobe islamiya sariya ko jakka kaduma puru akake sababu du sukun ka ma fantiya kide nyire kanimat tilalila munun don ton kurado silamiya la tumbe soni do takaduma to di mugotoma puru ko sana kama usama kana dina ma dawa kila kanke o chogo de la mesisa dawa kila u de beta fenyi ni fantan fe dawa kila u dobe sisa jamana kono dawa grupu dobe nulu beta awfe aw fantan de be wori unyini kafara nyogon ka unye ukan ewa misi munun be fagawuye ba munun be fagawuye saga munun be fagawuye be dumu munun tobuye ewa anka dunan baw de bena ambe bo dombolon buduma fantan do bo fara nyogon ka kudi dawa kila huma o e dawa su duma ciden ko ni ka dawate ciden ka dawa to ko fule masara nyina awfe ne ka sarabe damfe untigi ala de ka awa odi ya to ciden si te fana na ciebe ta kofe ciden ko inna ma'asara li anbiya la nuras ma taraknahu sadaqatu ciden ko on nabi nyima be ciete ta on ko fede nan sara kam min to be sadaqati de nimbe pour jama kana somi ko na folo ko buka kola jama kana sobila ka jama kana sobi mantun kana sobila kon na folo ko buka kola wodi ato ciido har kiye tetta ciido ngofe nu yen na folo min to be sadaqati de me eko dawa ebe ciido nola e ba nyini ka fara nyogon kai ka cieta bagawnye kamina fantawna ere kanka di fantawma ko dusukun sama kana silamiyama me obe oke e ka dawa beta kunko de bi fantawka dawa kelo ko yere kolo sebe na be dawa ke ciden ka dawa chogola ciden ka dawa chogo fule aha أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين أوفوا الكيل صايبو كوا كمغوما أكواي سمالي فيون دفا ولا تكونوا من المخسرين أكنا كن نغسل كلاوية يأمرهم عليه السلام بإيفاء المكيال والميزان صايبو alaka kisibaka aya kamugonya maria ko ka kilon ko dafa ko ka mejani dafa wayani ha huma anta tififin fihima ayubali fana ko kilon mejani ko kanu nagashide ko kanu nagashi ko dafa fa qala ko wa awful kayla ako ayat wa sumali fin ayu dafa ولا تكونوا من المغسرين أكنا كن نغسل كلاو يده كسمالي فيون نغسل أكنو كده أي إجاد دفعتم للناس فكملوا الكيل لهم نابي فم من تكادم غوما أي أسمك دفع كدوما
ولا تبغسوا الكيلان أكنا السمال فين نغسي فتوتوه ناقصا أكنا فين بالا نابا نغسلين دي أتكيما وتأخذوه إن كان لكم تاما وافيا مني أو دبا من مغولا أبو تيمي كو دفا ناو دبا سما كناو يرم أبو دفا من نابا أو بلوكا دي مغوما أبا نغسي أكنو كده ولكن خذ كما توتون وآتوا كما توغلون أكن كمونك أي أدي مغوما كومي أبا من الشغمي أي أدي مغوما كومي أبا من الشغمي خذوا كما توتون أي من كم أبا دي أوما الشغمي وآتوا كما توغلون أكادي مغوما كومي أوبا من مغوما الشغمي أكدفا وزنوا بالقسطاس المستقيم وزنوا أي سمالك بالقسطاس المستقيم أي سمالك نسمالي فين دافلوني والقسطاس هو الميزان قسطاس يموني ميزاني وقيل هو القبان سمالي فين دو ربطم برابو دوكو غددو وقيل القسطاس المستقيم هو العدل بأرومية دوكو القسطاس المستقيم كوري أرومي كنا كتلني سمالي فنتللو أي سمالي كنوية لا يني يموني أي سمالي كني سمالي فيوني منون دافالندو منون تللندو أكنا سمالي كني سمالي فيون جنجلوني أكنا سمالي كني سمالي فين نغسيدوني أي سمالي كني سمالي كفيون دي منون دافالندو ابن القيم أكا كتابو دو بدا والدواء مغو منون ألاكا جو نيومان يلبانكو نيومان منون سروساتو أني مغو منون كرا على سوسولا يلبانكو نجوغو ساتو أبو فوق كتابو كنو أكو دو تنبي ale ka baara ye de komarasan de do ka baara ye de ka kilo ni mijane un nagasi tumami saya nanama abe to ka fode aye basakili bondisila basakili ba fe kindisi fara uba fo nyate fenna ikade aba fu basakili ba ke kindisi fara ya bonka uba fo nyate fenna de fo katasa ako dowore abe basakila abe kilo nagasa abe mijane nagasi saya nanama mu kama la ilaha illallah ko fo ndesika la ilaha illallah fode basakili ne merekelan nena basakili ne merekelan nela ndesika la ilaha illallah fode akwa fana sara o chogode la nu tombe mijane no kilo nagasi labon ko jugu yusoro awa ode nyonya lendo silama uchela bi silama jamana wala hari 100 kilo nyo fere law malo fere law balo fere law ni 100 kilo dafale nana si sauba farade ka doni bo 100 kilo kelenkele la ko fana fara nyogon ka ke boro dafale ni nu ye mimbo minna ube chenche bila nola ube bele bila nola ube nyo doni bo kelenkele ka bele bila nola ube ka chenche bila nola o doni mimbe bo boro kelenkele no fana ke boro dafale ni malo ba ko chogola nyo ado ba ko chogola kunna kasi kasumale fe unna kasi do basakili chogodo de bubolo ba bolokede ni eyaye yuba fo nyaaye enyere ya tala ba dafara kasura bolokele ndo eta kalame ala ba do masam mimbi fese ki kolosi ki sara fente dogola de ebe dogo hada madendela mete dogo ala la koy ni mbebe kilo te dafa mijane te dafa metru te dafa hari ewa edu terew ferito ado be metre hakke min fuye metri kare min fuya be tere fere manowe ito soro na sahalendo iban na silen soro nim bedo ayen kono أي سمالفين ويل للمطففين الذين إذا اكتروا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وجنوهم يغشرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين
ala yere ko halakini janga kata ako ben nagasili kala yende nagasili kala ako janga kata de buye ulu de do nu be fen suma kana yerema uba dafa menu ba bu yere bolo uba nagasi ala ko yala nunu maddan kan ya naye ku ulu be jo iseunka ala ye qiyama doma saka kunu dowa dom min nibbe jo damfe untigi ala yala ala ko ni nun tigi ma umiria domba min nibbe jo ala ye yala otigi mo miri emin be nagasilike sumali few emun ba nagasi nambara ni politique donna fembela hari tiga fere law abe ciga nyuman bila sanfe ni eko tiga tigi na ibe ciga ta duguma labbe misema aba do misema en koro ka fere ma sanfe la teta lemburu bo cogo da fembo ka belebele baw to mo ko bila sanfe e nyana anyuman de fulen ni nye men ni eko eba lemburo doribe fere ka madere abe ta duguma de ka misemanu nu eba munu mani ku to mo ko di ema sanfe la minni e ya ye o te ferima donc an kasira la nyade hada madente dogo alala ko abe dogo nyogon abe dogo nyogon hada mane ate dogo alala donc sumali feun ka dafa mijane ka dafa kilo ka dafa sawu nunu munum be sumali kenu ulude ayu dafa ni e babo bolo parce que comme mara sawu ndo fana be sawu fula de babo na be mimbe mu ewa min sakana yerema sawu belebele ba de bo suma kanama sawu min dafa lendo sawu re babo ron na kasidendero o yede ni ale de ba fere mogoma abo sawu ta ka eta suma mais ni ale de be nyosa balo sakana yeremo o da mana sawu fana de be o yebelebele bare o dafalen do koy mais mimbe ale yere bolo na be fere ke naye ka nyo fere mogoma o dafalente o de bede be donni aya kono alaka hakimandama aha ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين ولا تبخسوا الناس أشياءهم أو أكنا هذا ما دون كفون نغسي أكنا هذا ما دون كنفلون نغسي donc tuma mi anye sumali feun fote Abdurrahman Sadiki akaka tafsiru kono ako hari ni hada madon ni nyogonche bara nyogonya benin chogola de ni e ba fe mugo kuika hakke da falen di ma chogomi akoy fana ka mugo ka hakke da falen duma e ba fu mugo ka kuma nyumanta ki segere chogomi e fana ka kuma nyumanta ka mugo segere ako hari munakasa ni munajarala nini mugo min be munakasu kan munajara dina kola delilu munum be abolo na ka delilu sahale munum be har ni eto do ika ka delilu nunu iku fo ayeku bangaye akaku delilu ku fo ko bangaye me e kana ke e ka delila munum be bolo ibulu fo ale ka delila munum be ale tala har ni ale to do ebo do ibu dogo itafe daka mawlula ire obede ye ni e ba di mugoma ni mugo ba di ema e ba fa dafalen ka di ema me ni e ba di mugoma e ba nagasilenda tigima hari kuma chogo hari hada madem bara nyogo chogo nin kolo sala e ba fe mugo ka ika kuma ni ka komi ni ka hakke munumbe mugo nofe e ba fe ku ka hakke dafalen duma chogo mi de e fana ka mugo ka hakke dafalen duma chogo de la me e ba fe mugo ku e ka hakke dafa me e ta fe e ka mugo ka hakke dafa afebe donne haya kono ولا تبغسوا الناس أشياءهم أكن مغو نغشو كن فلولا ولا تاسوا في الأرض مفسدين أكن تشنيالي تشريدو كولوكا بس قال سوسو تشنيالي دو أكن تشنيالي أكن تشري دو كولوكا نبون كسيرك ولا تبغسوا الناس أشياءهم أي لا تنقصوهم أموالهم أكنوا كن فلو نغش لا تنقصوهم أموالهم أكنوا نغشي وكان فلولا ولا تاسوا في الأرض مفسدين يعني قطع الطريق كما قال في آية الأخرى أكنت تشيالي تشالي دوكو كولوكا كوري مونيه سيراتيغي parce que aya wore kono saybu kam go tumboke
ka sira tigɛ kɛ ka taa da kungo kɔnɔna na siraw kan ni tagamaden minnu bɛ na u bɛ sira tigɛ anw ye k'a ka bololafɛnw minɛ o nana aya wɛrɛ kɔnɔ wala taqudu bi kulli siratin turidun ala ko kana sigi siraw kan dɛ n'a bɛ mɔgɔ bagabaga k'u ka bololafɛnw minɛ o la kan'o kɛ dɛ واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين واتقوا الذي خلقكم صيبك أيسر مسامي يودا والجبلة الأولين أدو أني أكم غفلو أيسر على من يودا أني على من يكم غفلو دا يخوفهم باس الله soyibu yun lasira alaka minali kono alaka janga katara koro allazi khalaqahum masammin yuda wa khalaqa abaahum alawaila anim masammin yulu kafa fuluda ayu baga ko kasira la nyede ala min yuda ko kasira nye ala mu kafa munun temena kafa koro munun temena ala mu yuda ko kasiro tigi alay minye awuna fawda ay siro nyede قالوا إنما أنت من المسحرين قالوا يخبر تعالى عن جواب قومه له بمثل ما أجابت به ثمود لرسولها أو على ينكبار يا مسامين كورتالندو ko shwaibu ka mugo ya jabi ko mi samude gan kawye salihu jabi chokomi tasabahatu qulubuhum ukaddu sukunde kera kelenye kuma ufana kera kelenye qalu ko innama anta minal musahharina ko swaibu eddabali lende do ni yaye bakke ka kuma munun fo yiddabali ti yere bolode yiddabali rade mene i hakli cinyana ibake ka kuma ni yere ka kuma fo ta kuma munun kalama ya nuna minal masuhurina akore munye ko yiddabali lende do kama taqaddama komi afora katame chokomi uko ete foye fo mugo dabalile idabare la de doroy ka hakli ciana ibaki ka kumani yerebe kuma foyte kuma munun kalama وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين وما أنت إلا بشر مثلنا soyibu ete mo foye fo hada made comme aw nyogona ete foye ni hada madente comme aw nyogona hada madede comme aw nyogona wa inna junnuka lamina likajibina soyibu anya dankaniya galontigalade kiyere tuku ka galontige ay teta amadul kajiban ibi yere tuku ka galonde tige fima taquluhu la anna allaha arsalaka ilayna ifule ka min fo de yere tugu ka galonde tige alama etchi awma koy alama etchi kana awma ibake ka kuma fo ibake ki yere tugu ka galonde tige alama etchi kana awma de galon dorondo ibake ka tige ka foko ala yichi ka soro ala mechi فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين فأسقط علينا كسفا من السماء سانكبا يردو تيكا بيانكا كي نا ياسرو كو علي اتشي ibe janga kata komin fo ne cinyado ite ka sankaba yorodo tige ka jiganka qila janiba min as-samai do ko sankaba yorodo wa qila qita'a min as-samai do ko sankaba tige do wa qila ajaba min as-samai do ko la jaba do jiganka ke ka bo sanfe wa haja sabihu ma qalat quraish haja sabihu bima qalat quraish فيما أخبر الله عنهم أو صاحب كم غفلة كم من فده قريش كان كوي كم من فتشيدن يونغنا دفلني وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو كوتشيدما كو أو نتلي منانيا بدا فنيه دغو كولو دتشي كو كابولي جي كابوي كابو إلى أن قالوا
kata ukakuma labama aw tusqita sama kama ja'amta alaina kisafa ube ika sankaba yurudo tige kabbi anka aw taatiya billahi wal malaikati qabila ube ika nani ala yereye ani malikaw annu ka jo fasan fas anya be nyogonna malikaw ka fo aye dala de ala de yaci ni man nin kan de daliya de uko tugoni ويجعل اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء مكة كافرون قريش كان كاو كوتشيد ما كنت على محمد باكي كمين فوق ni ode cinye ko obora e alafe antigi ala ewa kaba kuru jiganka komi sanji kan halaki na yasru abe min fo ode cinye qala haula al-kuffar al-jahalatu ودلا نين كافر جاهل فنكو فاسقط علينا كسفا من السماء ايوا سانكبا يورو تيغا بيانكا ni ko ye ciden de sankaba yoro do tige ika bianka balmo nin cido munyura de ka fo dabali foru ya ka fo dabali kelawdo donc le danawdo kolon fili nawde do fatawde do i dabali lende do de yeggalon tigala de nimbe fora cido mu ode yato ni mugo kube jo tawhidi kaka wolere ke tawhidi kata tawhidi ma nin kuma sugu fora e fanai aka ikana dekuraje ikana dekuraje kana shige filila ikani kolla jula ika wolere ke katika tawhidi ma kuma site fo tawhidi wolere kala dugu kolo kapina ma fo chide unye awte wala yode fo chide nyere ma yuqalu laka illa qad qila li rusuli min qablika ala ko cide nyerema ako kuma site fo fo anyogona fora cide unye enye awa tawhidi welele kala fana dugu kolo kabbi kuma site fo ye na nyogona ma fo cide unye enye ala ka sabati de dama tawhidika قال ربي أعلم بما تعملون ko sankaba yorodo tige kabyanka in kunta mina sadiqina ni yecinya tigide ni eko yeci de ndala de yici sankaba do tige kabyanka qala suwaibu ko rabbi a'lam bima ta'malun aw abe bara mununke ala de baka barake tawdo yaqulu Allahu a'lam bikum suwaibu kuma ala de bawdo fa in kuntum tastahiquna dhalika jazakum bihi wa huwa khairu jalim lakum ala de bawdo awbake kam min fo la jaba ko min fo na yasro ani ode kaka ala ba sarano oye amauto nyofana aba sarano oye amauto nyofana وكذلك وغابهم كما سالوه ججاوي فاغا اواكيرا وچogode la fana de wiye janga nkata nyini chogomi doro ala ya jigi ko chogode la kome nyini na chogomi ku sara chogola sara chogomi nu ka fota benna nyokoma فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الذلة إنه كان عذاب يوم عظيم فكذبوه ويسوى يبقلون تكيا ويقلون فأخذهم عذاب يوم الذلة لا جاب يوسر كبانوغو دو تمامي كبانوغو نانا كيانغو كاكي سماي يا لا جاب يوسر دو إنه كان عذاب يوم عظيم o kaba nogo ka don kera don kala jabai don min kala jabaka boko sobe anana ka fo tuma me ala tumba fe kala jabai njiki ka ka boni sanfelai ayeddugu kolo kala ya ubolode fambe ka kala do yoro te mo sibolo itese ka do yoro si koybe lafia yoro be kala yara dugu be kala yara ala ye kaba nogo do nati ko yanga kasoma do koro mo kelem bolila kata abolila kala ya inye kata do kaba nogo inkoro ye sumani lafia sura koro ayo mugo to wele ku kana ko lafia be tumamu ube dafara kaba nogo inkoro ala ya mene ake tasuma de ka menu kai ayo halakini jogodela aya tasuma lama mene ka jigu kai
ورياتو أو بنكسيري كو يا أكون آيات توسيري كونو فكذبوا فأخرجهم عذاب يوم جلة إنه كان عذاب يوم عظيم وهذا من جنس ما صالوه أكو يلا جابتشوكو من ينيده ودي جينا أوكا من سقاط الكساسين عليهم من يكسان كبا يروتو تيجيكا كمانا كلا جابا بوني سامفلا كجيكوكا فإن الله سبحانه وتعالى على مسمي أسنانو أكورو تالينو جعل عقوبتهم أن أصابهم حر شديد جدا مدة 7 أيام أكو على مسمي أكورو تالينو أيو كلا جابك تشغدي أيه أو كلايا جلي أيو دي أو لاسوما وكدوكو كونو تلي ولون فلا لا يكنهم منه شيء فويدي تسكا يرو دو يرو سيدي من بكسي كلايا إما ثم أقبلت إليهم صحابة أجلتهم كوتو كلايا إنا كفنوغو دون نانا كسما كيانغا كسما دوكا فجالوا ينتلقون إليها يستجلون بجلها من الهر وكرا وبتاك كدو أو كفنوغو كرو برو كسما من ناي كبو كلايا ما فلما يجتمعوا كلهم تحتها تمام بفر لا يغن كفنوغو ينكرو أرسل الله تعالى عليهم منها السرار من النار تاسما نيجي أبو أكمو aya ala yode chuma kabo kama no yinkono wallahaban wa wahajan adiman ani tasuma mene ba ala yode bo kaba no yinkono ka jiguka warajabat bihum al aradu kadugu kolo fana yere nuye wajatuhum sayhatun ajimatu man kam bere ba fana na man kam ba fana nanuma aji hagatin arwahahum unimbe bo samfila kakala dugukolo boru koro mankanciruma bek nimbora ولهذا قال تعالى إنه كان أجاب يوم عظيم ودياتو على كو أدون كيرا لا جابت دوني دون منك لا جابت كبو وغير ذكر الله تعالى صفة إهلاكهم في 3 مواتين على يسويب كم حلقلي فو يرو سبادة كل موت بصفة تناسب ذلك السياغة ewa yuro be ala be la jaba sugu de fo la jaba minni aya sama sugu be nyugonta fa fil araf suratul araf kono ala yujuma farjafa suratul araf kono ala yukalla jaba sugu juma jakkar annahum aghajatuhum rajfatu fasbahu fi darihim jasimin suratul araf kono ala ko yere de yusro siranna de kudusu kun yere usara yere de yusro usara suratul araf kono ode fora ulabanna ukaso kono udale usu wazalika li'annahum khalu wa sababu yamunye paske ulu uko la nukhrijannaka ya shuaibu walladhina amanu maka min qaryatina aw la tawudduna fi millatina suratul araf tawiye mun fo soybu ko wallahi ambi labo an ka dugu kono ani mugo limanena kafara ika amba begge kaw labo an ka dugu in kono ube ambe dina minna afana ka sagi ka do an ka dina la ka faranka bo ni yorola uye soybu ala ka jonyuma anaka mu'minun munun tugura ko uyu lasira ku baga ku lasira farjafu nabiyallahi wa man ittaba'ahu wa ya alaka nabi nyuman lasira ani mugo munun tugura ko fa ghajatuhum rajfatu ewa ulu fana sato siranya de yumina ala yu dusukunde sira yere dusukumbe sira ibe yere ni yere foi nimbe bo isube da parce que suratul araf la wiyen nabi nyuma u kan nabi nyuma lasira ani mugo munun faralembaka wala tumami ala be janga kata chuma ayu fana dusukul lasira de ku yere kusa o fi suratu hud ala yu qala alako wa ghajal ladina jalamu sayyihatu suratu hud kono ala yu kalla jaba chugo min fo akom man ka perenkande yusoro ku halaki wadhalika li'annahum sazawu bin nabiyillahi fi qawlihim parce que suratu hud yoro
ويتلون كده كنو كان نبي نيوماي وكاكما ولا أصلواتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم رشيد سورة هود كن كو صايبو ما صايبو ibe sallu munun salli ika sallu nunun de e nyamariyawa ko an fawtumbe mum bato ko an ka fa ka bato feum bato litoe ube an kanan ka sagoke an kan nafolola e ba ke ka sallu mun ke ka sallu de bilani nawa ika sallu de nyamarani ni ko ika afo anunye an fawtumbe mum bato kan kana ulu bato an kanan ka sagoke an kan nafolola soebu eye munyu bagay sa eye hakilima yede ni nyet hakuma ka fu yi munyu le no ye hakilima uma foni shuabu tanuli yede qalu jalika la sabili tahakkumi ulizidari uyenni fo swaibu de pour kayela ala anika jwala fa nasaba wala akaka anta tiyahum sayhatu tuskituhum akaka mankan perenkan do ka boku dade perenkan min beke sabaw nubu dade ode la yorola faqala lako faqajatuhum sayhatu akoperen kan yusoro kata ayalla ba wa ha huna yoro sabana yenni yoroye qalu fasqit alaina kisfa min as-samai yoro sabana yenni yoro de amboloya uko soybu malla jaba boni samfela yuka jiganka kata ayalla ba ala wajhi tana utta ta'annuti wal inadi awa uyenni kuma fana fo kanna geleya ani bambanci adeka fa nasaba akaka an yuhaqqiqa alaihim ma isabu ingdo uqu akaka alaka findo jigunka ka findo ke haqiqai fim minnu ulu yani kele janya akaka la ko fenki ukaya ode ato la ko ya fakajabuhu uyeshaibu galontiga fa gajahum ajabu yawmi jullati awa kabanugo kasuma do la jaba yusro innahu kana jaba yawmi ajim adon kera don kala jaba don min kala jaba kabu kosobe qala abdullah ibn amr radiyallahu anhuma abdullah ibn amr ko laka je kabu fulabema inna allah sallata alaihim li harra sab'ata ayami akosabu kam gonno ko alayet ewa kalaye de buluka kalaya tile wolon fula hatta ma yujilluhu minhu shay'un awa suma side to bolo nube ta do suma min kor min bu kisi o kala yama summa inna allaha ansa lahum sahabata o ko fe tumami dugu so feraw bolo dugu be kala yara do yorote mo bolo ala yokaba no de bo ko yanga fa antalaga ilayhi ahaduhum udola kelen tara kaba no in koro fasta jalla biha atara ewa kaba no in koro ka suma minani kaba no yinye فأصاب تحتها بردا وراحة أدونك كبنوين كنو أيسما يسر كبنوين كنو عن الله فيها فعلم بذلك قومه فأتوها جميعا أياك مغول الدنيا وبيننا فاستجلوا تحتها وبدونك كبنوين كنو كسما من الناي فأوججت عليهم النار على يتاسما منوكاي ala ya menu ka tasuma menu kai inna fi dhalika la aya wa ma kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim inna fi dhalika la ayata ala ko soybuna kamu ka qisa min fulani yata man sebenina taman sebem ni na mu'mini kelen kelenya ko ni jora ala taka ala ka kele bancaka ka ala kelempe ka bato dugu koloka I jora ka weleli ke kata odema aka jama ka dogo chogo aka do ko ala bawdeme ala ye soybuna ka mugo deme munu limana nay taman sebem ni na mu'mini kelen keleye ka fo ni jora ala de ye ka ala kelempe de bato dugu koloka ka weleli ke kata ala kelempe bato de ma kana jo yere la de akana jo aka jama la de ala bawdeme galon jaman chayra chogo ala ka deme bena awma taman se bala fana galon tigelen kelen fana ko galon labanta la de galon jaman chayra chogo fanga bawla chogo akacha chogo labanta la de
labante galon na koy labante mushrika la man labante kafiriya la donc wi laban be tiɲa ni ala mi halaki diɲa kono ya ni ala ye makononi ke ni sara bi ta surnya lahara kaso mo te se ni islamiya ma ta man se bolo wala de o ma kana aksaruhum mu'minina mais ala ko mo chamante mu'mini de aw on abekum ni ala ko wayin tuti aksar man fil ard yudilluka an sabilillah in yatabiuna illa janna wa innahum illa yaqrusuna awa mo kana cinya fanata jamala de ko jama be karasa no fe abe cinya de ka a ube nin kuma inde ka jama kacha ka soro delila tala na ya soro kuma mi delila bala qur'ana ni sunna afo baga fana chayara atugu baga chayara delila farla delila ka me ni kuma koko delila tala qur'ana ni sunna la jama chayara chogo ko kani nyaga de kana nyaga no yeko kon nin kuma fo baga de jama kacha nin ke wale suri ake baga de jama kacha kasoro delila to o ko sugula qur'ana ni sunna a jama chayara chogo fu ala yere ko qur'ana kono ma aksaruhum bi mu'minina ala ko mo chamante mu'mine boy baday be mo munu soro mu'mini yalla mo fitinu de do baday be mo munu soro cinya ka mo fitinu de cinya jama man chawu galonde ka jama kacha ni be wa inna rabbaka Muhammadu ittigi ala wale aziz ala de kenye masa fente se alala arahim ala ya nemali kelade ay al aziz fi intiqamihi min al kafirina ala ya she masare na kwa be kafir min la jaba bali bagatala mugo site se kala kala jaba kumbe mugo tisse se ka ala bali fana ko atenin kafir masina la jaba ay ala ya she masare na ko abe kafir min la jaba الرحيم بعباده المؤمنين أو على النعمة مسد فنا كتاك جمؤمنون وإنه لتنزيل رب العالمين يقول تعالى مخبرا عن الكتاب الذي أنزله على عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم برمان السادي بافوني آيات توسير لها أقول تمامي nunun ko soybu ma koyte foye ne hada madente comme anyo ani tumami makka kafiru ba ke kafo ko qur'ana fulede awa ko cide nyen qur'ana ko ya me mugo were de la nana fo uluye donc ala ya yiro la nin qur'ana mugo were ka kumate ninye setane kumate ninye nin qur'ana jigna ka bo ala de fe qur'ana ala ka jigi fende amma tige kunna de ni maka kafiru tumba fo ko cidenya qur'ana tiga kundela ko abake kafo yoro dola ubafa ko aya kala mo wore bolo mo wore de ya lakala ko ale bena kala wulu fanaye ko me ala majiki donc ala nana kara dukuka wada to bunka sir ko yaqulu ta'ala mughbiran alkitab ala ba fonye masammin koro talendo abanki bariya ka ba ka kitabu imma الذي أنزله على عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم عليه كتاب من جغا كجون كاكيدن كمحمد على كترنا كسباك علىكو وإنه أي القرآن علىكو قرآن الذي تقدم ذكره في أول سورة قرآن مني أكاكو فورا سورة دامنا في قوله علىكو وما ياتيهم من ذكر من رحمن مهدس علىكو أو حكلي جغنا قرآن سمنا makka kafiru makata ayal laba ala kambo hakli jigi qur'an mama qur'ana awa ala yo qur'ana min fo sura damina na de awa ala ko nin qur'ana ay al qur'an akon nin qur'ana min fulen nye la tanjilu rabbil alamin dan fun tigi ala jigi fende nin qur'ana ay anjalahu allah alayka ala de nin qur'ana jigi ka muhammadu wa wahahu ilayka ala de nin qur'ana wahu kana ima najala bi ruhul amin نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين نزل به الروح الأمين أو قرآن جبريل من يدنا يا ماي على دين الجيران القرآن هو جبريل عليه السلام
qalahu khayru wahid min as-salaf mogo yo fo salafu la hali mogo kelente jibrilu min ni danaya baka danaya mogo do ale de danaya mogo do ale de jignani qur'ana ala ye qur'ana fo jibrila ye de jibrila nana fo cidenye wa haja mala nijaa fihi sosoli to la yere ko ala ye qur'ana fo jibrila de jibrila fana nana fo cidenye sosoli to la qur'ana jigi kunye munne jibrila de nana ni qur'ana ye ka jigi ala qalbika iddu sukunka jibrila de nana ni qur'ana ka jigi iddu sukunka litakuna min al-munzirin ya la qur'ana jigi na iddu sukunka a jigi kunye dewa ni banni kera yorome akata fara nyon ka qur'ana jigi kunyo de ya ambe yele man ka sokura kono karamogo fara nyon ka ye qur'ana jigi nye wa mugambe dima misikele be dima qur'ana jigi kunyo de ya kata qur'ana sabe bal ewa brifinila obe su balangare la ko aka brisu la kata kaburu sola qur'ana jigi no de kama ka qur'ana ke sebeni bagaw ye ka dilo yere la qur'ana jigino de kama ka qur'ana ke kadiru kono komi so parefe ka dilo ka so kono qur'ana jigino de kama litakuna min al-munzirin qur'ana jigi kunye de puru ka ke mogo bagabagali kala ni qur'ana puru ka mogo bagabani qur'ana jigi kunyo de ay najala bihi malakun karimu aminu qur'ana malikiya bado de qur'ana jigina danna yamado jum makanati inda Allah malikiya min nidjo yoro tigido alafe muta'u fil malayli ala malikiya mi sankabas ewa korotalena ni malikaw tobe tugako minye jibril ala qalbika ya muhammadu nin jibril nin qur'ana jigna ka jigi duskun ka muhammadu saliman min ad-danasi wa jiyadati wa naqsi jibrilan nana ni qur'ana ka jigi dusukun kono dusukun ka qur'ana min kisilende kabon nogoma a kisilendo kabe jidelima a kisilendo kabon nagasilima adda falende nana ka jigika litakuna min al-munjarina ay litunjira bihi basallahi wa ni'matahu pour ikake mogo bagabali kala ni qur'ana ka mogo bagaba kabo alaka janga katama ani alaka lajaba ala man khalafa wa kajabahu ni mogo min qur'ana soso ka qur'ana galontigeya oto basira bihil mu'minina qur'ana jigi kunye de fana puri ka mu'minun ni sonjia al muttabi'ina lahu mu'minun munun tugura qur'ana ko ilu ni sonjia heram mumbe ku ye jeni lagara qur'ana jigi kunyo de koy me hada madu nye qur'ana ko ke minye qur'ana to yede qur'ana jigi na bara de kama ninke alayi nyamari ala nin to ya alayi balala ni alayi nyamara ni minyete niye ninke ni nema biye alayi bali minnate niya ke nilla jababiye qur'ana jigi kunyo ninde bil lisani arabiyyin mubin awa qur'ana jigina arabu kande la fararabu kam min bangalendo mubin awe ko fulata mubayyinu arabu kam mubin min bangalendo mubayyanu abe bangele ke fana qur'ana jigina arabu kanjele ndela arabu kam min be bangeli ke mogoy fana ay haja alquran alladhi anjalnahu ilayka anjalnahu bil lisan al-arabi nin qur'ana min ninne ya jige kan nya jige arabu kan nende law ukallangi de la al-fasih al-kamil samil arabu kam min na faranfansilendo arabu kam min na dafalendo arabu kam min na labolendo liyakuna bayyinan wadihan jahira pour qur'ana kake a bangalendo a jelendo qati a lil ujra ka ujra utige ka bo mo bolo muqima lil hujjat aka huja jom mo ka dalilan ila al mahajati anaka dalilai fana kata sirati delema taw qur'ana ninde balmu awa jigina arabu kandela awa shaykhul islam bun temiya ba fonni balmu an kan mogo fule an ban da me kata silamiya ma me mogo ma arabu ko ka silamaw bo illa marahim rabbi mogo ma arabu kan ko ka silamaw bo illa marahim rabbi me munya ke nasara kafiru nunu de nodo mogo yu ka kalan kala ka se degere do ma u ye fengo fe lakala ula
ka silamiya juguya do dusukun kono ka arabu juguya do dusukun kono parce que ni ewa arabu kan kanu ka arabu kanu doro ibe dina kanu ibe dina nyangini mais ni arabu ko ka arabu kan ko o yima bolende dina ma ita nyangini o de be an kan mugo chama jamana mugo chama la hinna kelen kelen munuma arabu koniya bu dusukun kono chogo ala yere de ba dando arabu kan koniya bu dusukun kono ala yere de ba dando janko saudiya tauhidi dawlatu tauhidi kabbe wa jamana silama chaman de be na koniya bu dusukun kono tauhidin koniya koso sunna in koniya koso silama chaman de be ye saudiya ko kabila control ni arabu ko abe ko mi ma ci de nyere kanu ni ya sor ebe ciden kanu haqiqala ciden ya arabu de ibe arabu kanu ni ya sor cinya yere la ebe qur'ana fe qur'ana kanu bila ibe arabu kanu qur'ana jigina arabu kandela epe ambe mi fo ni mo ko eye silama de be kallangi ye arabu de silama be kallangi arabu de silama jamana be silama kabutali be jamana ka silama kacha jamana islama jamana be kan karabu kande fu kan langi no sali kan ka karabu kande silama be ka kande arabu ni qur'ana jigina arabu la kaba ciden cira arabu de kaba be arabu de fo ambe kan langi de arabu o de to shagal bani ko akonni ale se tumbala ni ko tumbe ale bulo ko tumbale bula se bala ako silama jamana bu jamana silama ka jaka kabutali akal langi no sali beke arabu kande ko parce que arabu kande silama ka kanye silama be de ka kanye arabu kanye nasarau de do kafiru de ka juguya do kata silamiyama nu nana ka arabu ka silamiya ke arabu tay ka ewa arabu kan juguya de mugu dusukun kono ko arabu de tay ni ulo kan lange ni au tay ni de akal lange ni de mugu be ki kan lange fo mugu be kan kan lange bla ni arabu kan de yesilama be ka kanya be kan ka bado arabu kan de la ka kala an ka kan nangi no sare parce que qur'an min yanka dusu turuye nan ka ko be ba ko nan ka jiya nyana maya ko be ba ko no an ka lagara nyana maya ko be ba ko no be arabu kan de la ni o mo kan kanu ka kala ka nyedo e ka nyana jiya nyana ma nyere be nya folo e ka jiya nyana ma ya intenya e ka la karatenya parce que ka dusturu ye munye ako catholique de bo ko mo na ye minan tibabu ye minan dila u be papier mi sebe anofe ka minan ka ko be don papier kono ha catalogue dustur silama ka catalogue ye qur'ana de ika ko be ba ale de kono ika jiya nyana bo chogo be ba ale de kono ika lagara nyana bo chogo be ba ale de kono ni o make e kallange o be langi min e ma se ko kanu e ka nyana ma be nyawa ika la jiya be nyawa ika lagara be nyawa a nyaate silama ko Allah halala jiya nyale mbu bolo nyana ma ya nyale mbambulo tuma mislamiya kun folo ye ni arabu kankanu ka kala sebo tabina jiya nyana ma ya nyanu bolo ka lagara nyana u ye dugukolo bɛɛ mara dugukolo bɛɛ tun b'u ka mara de la hari yɔrɔ min n'i ma kɛ silama ye olu de b'i mara i bɛ nisɔngo di olu de ma o de y'a to haruna rasiri tile la ni kabanɔgɔ tɛmɛna a b'a fɔ kabanɔgɔ yɔrɔ min ka di ye taa i ka ji bɔ ye sɛnɛkɛfɛn min bɛ bɔ ni e ye a tanna bɛna ne sɛgɛrɛ n ka dugu la yan parce que o y'a sɔrɔ dugukolo bɛɛ mara b'ale de kɔ i ye silama ye ale de b'i mara i ye kafiri ale de b'i mara a bɛ sɛnɛkɛfɛn min sɛnɛ n'a y'a sɛnɛ a tan na ale de bɛ cidenw bɛ taa minɛ ka na ye a b'a fɔ kabanɔgɔ taa i ka ji bɔ yɔrɔ min ka di ye sɛnɛkɛfɛn min bɛ bɔ n'i y'a tan na bɛ ne sɔrɔ yan Allahu akbar u ye arabu kan de kanu ka kuranna kanu ka baara kɛ n'a ye dugukolo mara u ye dugukolo mara mais tuma min silamɛw ye ma bila fɛn konturu la ni arabu tɛ u ma bila fɛn konturu la ni arabu kan tɛ u bɛ cogo di sisan dɔgɔyama sugu bɛɛ b'u ka dugukolo ka bin dɔgɔyama sugu bɛɛ a bɛ silamɛw ka dugukolo ka bin ayiwa nin dɔgɔyama tɛ se ka bɔ u ka fɔlɔ de fana dɛ an y'o de fɔ hatta teriju ila diinikum nin dɔgɔyama tɛ b'u ka fana dɛ f'u ka segin ka t'u ka diina in de ma
jamakulu saba ye kurana kanu cogo min ka baara kɛ n'a ye cogo min ka baara kɛ ni sunna ye cogo min fo silamɛw ka sagi ka taa o de ma nko de y'a to sebaw n'u ye dugukolo jamana kɛlɛ n'a ye kafiru ye n'u ye dugu in minɛ kɛra silamɛ jamana ye ni san bɛ yɛlɛma hali n'a ye aw bɛ langi wɛrɛ de fɔ ni san bɛ yɛlɛma bɛɛ ka langi bɛ yɛlɛma ka kɛ arabukan ye u b'a ka langi in tunu bɛɛ bɛ arabukan de kalan umaru tile la ni mɔgɔ mɔgɔ kumana kan wɛrɛ la ni arabukan tɛ bere min b'a bolo a bɛ gosi n'a ye aratinatu ale ajami a b'a fɔ mɔgɔ kana fɔ ta iqtidaru siratil mustaqim fi mukhalafati ashabi jinn Buntemiya ka kitabu tata umaru tun bɛ bere de ka tile la mɔgɔ kana kan wɛrɛ fɔ ni arabukan tɛ imamuna maliki tile la ciden ka misiri ni donna kɔnɔ n'i ye kan wɛrɛ fɔ ni arabukan tɛ a b'a fɔ a y'a labɔ a b'a fɔ arabukan tɛ kan wɛrɛ fɔ yan ni arabukan tɛ arabukan bonya n'a kanu kosɔn kuranɛ jiginna arabukan de la et puis arabu ka jinsu ka qualité de ka ɲi kabila bɛɛ ye n'o bɛ diya mɔgɔ min ye o ka diya ye n'a ma diya ye a ka diya ye arabu de ka fisa ni diɲɛ kabila bɛɛ mɔgɔ dɔ bɛ Cheikhul Islam Buntemiya ko mɔgɔ dɔ bɛ se ka sɔrɔ kabila dɔ la i ka fisa arabu dɔ ye mais nan nana kabila gorobali kɔnɔ a ko arabu ka kabila ka fisa o ka ɲi ka tɛmɛ diɲɛ kabila bɛɛ kan parce que ci ala y'u sugantiya ka ciden bɔ olu de la a b'a delilaw nati aya nu kuranna wa langiw fana la langi min ka ɲi ka tɛmɛ diɲɛ ka langi bɛɛ kan o ye arabukan de o bɛ diya mɔgɔ min a ka diya n'a tɛ diya ye a ka diya ye dɛ arabukan de ka fisa langi bɛɛ ye arabukan yiriwalen de cogo min langi suw t'a bɔ kuma kelen a kelimatu mutaradifan arabukan bɛ se ka kuma kelen fɔ siɲɛ naani a bɛɛ bɛ maana kelen de la mais maana kelen masala Muhammadu ibn Ali Adama al-Utubi a ko misali la sa n'u ko Usmana ye ayiwa kuranɛ sagi ka taa harafu kelen ma harafu 7 de don mais a ko harafu 7 yi comme a bɛ arabukan a bɛ comme ne b'a fɔ kama nahadan masa mais nin bɛ maana kelen de kɛ a wulila a tarabasura a taamana mais a bɛɛ bɛ sagi ka taa wuli ni taama in de la o bɛ arabukan dɔrɔn de la kuma kelen a bɛ se ka fɔ cogo naani la mais maana in bɛɛ ye kelen de fɔ cogo naani a bɛ laɲini ye kuma kelen de arabukan dɔrɔn de bɛ se k'o kɛ a yiriwalen don kuma kelen a bɛ se ka fɔ cogo naani la fɔ cogo 3 mais a bɛɛ ka laɲini a bɛɛ bɛ kuma kelen de la o tɛ sɔrɔ langi wɛrɛ si la ni arabukan tɛ a dafalen don a yiriwalen don a labɔlen don donc mɔgɔw ka ninnu dɔn fo an ka arabukan kanu de an kana arabukan kɛ ko arabu de ka don ka arabu ko ka arabukan nko an ka ciden ye arabu de a ka langi ye arabu de ala y'a sugantiya ka bɔ arabu de ala tɛ diɲɛ ka kabilaw tɔ dɔn wa wallahu ya'lamu haisu yaj'alu risalatahu ala b'a ka ciden bɔ yɔrɔ min a b'o dɔn ala bɛ diɲɛ kabila tɔ bɛɛ dɔn mais a ye arabu de sugantiya ka ciden bɔ u la kuranɛ a ye arabukan de sugantiya ka kuranɛ jigi a la wagati surunyana de ya donc ya an bɛ banbantiw dɔ bɛ jamana in kɔnɔ an b'u ka kuma dɔ bɔ yan parce que banbantiw ka kuma an tɛ se ka ayiwa dɛrisu ka bɛɛ kama mais ni an nana munasaba la yɔrɔ min an bɛ aradu ko dɔ kan dɔw ko tawsiri min filɛ nin ye ko tawsiri filɛ dɛ ko hadamaden kumaw de don ko tawsiri tɛ kuranɛ la ko mɔgɔw yɛrɛ ka kuma dilalenw de dɔrɔn n'u b'a fɔ parce que mɔgɔ minnu bɛ nin fɔ hadamadenw ka faama kɔrɔ ye mun ye parce que n'i ye kuranɛ hadamaden tɛ se ka se nin diinɛ ma abada i tɛ se diinɛ ma k'a kari ka bɔ abada fo i ka arabukan de kari ka bɔ yen fo i ka kuranɛ ko de kari ka bɔ yen tawsiri minnu bɛ kuranɛ la fo salafu ye tawsiri minnu don aya minnu kɔrɔ fɔ kuranɛ la n'u bɛ mɔgɔ ɲamaraya nin ka ɲini bila fo i ka ninnu de bɔ yen ni ninnu ma bɔ diɲɛ kɔnɔ silamɛya tɛ se ka tiɲɛ o de y'a to kafiriw ka ciden minnu n'u b'u sara minnu bɛ yaala la u ka jamanaw kɔnɔ u bɛ nin kuma sugu fɔ jamana in kɔnɔ yan ko tawsiri ye fɛn dilalen de dɔrɔn n'a fɔra kuranɛ la pour ka yira mɔgɔw la ni mɔgɔw y'a fɔ cogo cogo ko nin aya kɔrɔ ye nin de nin aya ko an ka nin kɛ yen an ka nin kɛ a bɛ ngalon ala ma fɔ ciden ma fɔ a yɛrɛ de ka kuma don nin kɔrɔ ye mun ye ka diinɛ tiɲɛ tɛ mais a yɛrɛ bɛ a tigi b'a yɛrɛ sɛgɛn tiɲɛ cogo ni tiɲɛ cogo tun bɛ nin diinɛ la a tɛ se ale ma yan
n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ da bara bɛ se ka nin diina tiɲɛ ou bien i ka fanga ni ka kɛlɛ bɛ se ka nin diina tiɲɛ diina tɛ se Mali ale ma Maliya o mais da bara de tɛ se nin diina la kɛlɛ tɛ se a la yuriduna liyutfi'u nura Allah bi afwahihim wa yaba Allah illa an yutimma nurahu o b'a fɛ ka Ala ka diina faga n'u daw ye Ala fana bɛ ba fɔ a k'a ka nɔrɔ n'a ka diina min filɛ a k'a dafa dɛ qala Ibn Abbas ni i bɛ taa nin kuma n bɛ kuma min fɔ i bɛ taa ɲini muqaddamatil tafsiri di Ibn Taymiyyah ou bien fatawa al-hamawiyya di Ibn Taymiyyah i bɛ taa nin kuma ɲini a bɛ nin kuma ninnu fɔ ye qala Ibn Abbas at-tafsir ala arba'ati awjuh ako Ibn Abbas ko Qur'ana tafsiri la halanani de Qur'ana tafsiri la halanani de wajhun ta'rifuhu al-arab min kalamiha ama fo jigna arabu kandelam ako Qur'ana tafsiri do be arabu bo o do ka kuma wala parce que Qur'ana jigna ka kuma de la bil lisani arabiyyin mubin Qur'ana tafsiri do be arabu bo do ka langila parce que a jigna ka langide la min be nin fo ko e wa tafsir hada madin ka fendilal ale be bamana kam min fata korodo munna Qur'ana jigna arabu fana mun ka kanna uta korodo ako tafsiri do be arabu bo do u kallangila ka kuma kono ako wa tafsiru la yu'jaru ahadun bi jahalatihi ako Qur'ana tafsiri do be mugo kelen numo tafsiri nyanyini ko do ujurati bolo ujurati bolo o tafsiri dombali yala buru saminu ko misala munye ni ala ba fu aqimu salat sewa sali fawdan ba misala al halal wal haram haramun munun be Qur'ana kono mun ye wajibi re aye salli nati a wajibi be mugo kelen ka silama ka salli min wajibi kai ka nyanyini ni ma aw salli nyanyini ka kordo ka mana do hujan ni ujurati bolo ni sallira ka surita nyado ujurati bolo de ika salli tinyale ne do ka fo neta do de ayi ujurati di mo yorola parce que tuma mi cide min yere min nana ka salli cide ka misiri kono sinya saba cide ba fa masagi ka salli kai masalli cide ma ujurat de ma ako sagi ka salli kai ba ka salli min kai masalli ako cide ne te salli chogo ni cide ne salli chogo irala donc tafsiri do be ujurati sim go sima ni mo nyado ujurati bolo wala de min halala wuye ala yen ninke halalay ko nyado minya halalay ko don ninya halalay ni mo nyanyini ko de kanyana mo yakuno silama ujura siti bolola minya haramu yika Qur'ana min haramu yika ni mo nyanyini ko do haramu ye ko toye ujurati bolo qiyamade ninya tafsir fulana ako o tafsir la yu'azzaru ahadun bi jahalatihi ninya fulana de tawsiri do be mo si ujurati diman ni o jahiliya ni mo do ujurati tibolo ako sabana wa tafsiru ya'lamuhu al ulama ako Qur'ana tawsiri do be doni ke bago bodo beto do de Qur'ana koro do be tawsiri do be beto do de doni ke baga nganaw de bodo o misali mislul am wal qas والمطلق والمقيد والناسخ والمنسوخ والمتساب والمحكم والمجمل والمبين وما يتعلق بذلك من الأحكام بيتين نندو ده دوني كبغو دي من نندو الأم والأقص ني آية أمودي ni aya nana kakiri do kira wal mutlaq ni aya mutlaq dem wal muqayyad ni aya sirilembe fendo de wal nasikh wa mansukh ni aya tuselendo ninde ya tuse wal mutasab wal muhakkam ni mutasab ya de muhakkamare wal mujmal wal mubayyan ni mujmalu de ni do ni ke bago de ben non kakiru do bete non do de rashghuna fil ilm doni ke baga nganaw doni ke baga sabatilem de ben nundo akon ni nyet tawsiri sabanay ako wa tafsiru la ya'lamuhu illa Allah tafsiri do be mo shi do do ni alate o ye jumaye kayfiyatu sifatillah mo shi to do ni alate ala ko rahman wala li arsi stawa ara ko tara la rishika ala ko tara chugori la rishika mo shi tenen do alate
ala ko ale ala be meni ke ale ala be yele ke ala ka be meni ke togodi ala be yele ka ko nyaw bala ka nyaw be togodi mo site nindo ala ko bolo be ala ka bolo be togodi mo site nindo ni ala yerete ala ko sewum bala sewum be togodi mo site nindo ni ala te ala ko yomal ewa soso su laba tila sabal laba ala be jigi kana jen sanko mo sita la ka jigi cogodo be ma yele ko be jalali tawsir do be mo sito do ni ala te kayfiyatu sifatillah mo to do ani qur'ana be ko do gole munun fo arjanna a haqiqa ala be arjanna fo kam man kuto fo mi arjanna yere haqiqa mo sita do ni ala te ala be jahannaba fo anye kam man kuto na ka wa fo anye me jahannaba yere jati haqiqa mo sita do ni ala te donc buna bas konninde la tawsirun la ya'lamuhu illa Allah tawsir dobe mo sito do ni alate donc yede kayfiyatu sifatillah ani qur'ana be qaybu munu fo ko degole munu fo nu be kala gara ala bu fo ku misaliya fo ni mu haqiqa ala de bu do la gara donc tawsir be nin qualité nani de la ado be arabu bo do nu kallange tawsiri dobe mo ni mo nyenyini ko dol ujura siti bolo tawsiri dobe doni ke bawo de bodo be to do tawsiri dobe ala yere de bodo mo sito do minya ala kamman kutu choye inshallah subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.